Ka kɔnsan laban ɲɔgɔndan baaraw ɲɛ minisiriso min ɲɛsinnen no kalanko ma ale ye a cakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen wele ka na kunnafoni di u ma o cakɛɲɔgɔnya mun ye lakɔlikaramɔgɔw ka lafasa kulu minnu bɛ yen fo ka taa bila lakɔliden sombaw ma ani kɛnyɛrɛ ye maa minnu ni lakaliso b'u bolo olu bɛɛ lajɛlen u tun bɛ nin kɛnɛ in kan minisiri Amadu Si Sabanɛ ale ye kunnafoniyaw di k'a fɔ ko ni ɲɔgɔndan minnu dɔw bɔbɔlen don ɲɔgɔn kɔrɔ ko o tɛ kɔlɔlɔ si se ni ɲɔgɔndan ninnu ma an k'a lamɛn. A tɛ foyi changer examen bɛ ka déroulement na date kow de don dɔrɔn u bɛ ɲɔgɔn ɲa cogo min na u b'a fɔ épreuve anticipée ni fɛnw enseignement technique ni professionnel la a kɛra o de ani DEF fana ka sport kɛra de façon anticipée dɔrɔn de don. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sa a ye maaw hakilila sigi k'a fɔ ko yɔrɔ minnu na ni ɲɔgɔndan tɛ se ka kɛ ka sabu kɛ lakanabaliya ye ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de tigɛlen don cogo min na yen denmisɛnninw olu u ka se ka ɲɔgɔndan in u sen ka ye o la hali k'a sɔrɔ minnu bɛ jamana kɔ kan fɛɛrɛ tigɛlen bɛ olu la. Amadu Si Sabanɛ an ka lamɛn. Mun ye yɔrɔ min cours tɛ se kɛ cours ma kɛ ten insécurité bɛ yen an bɛ candidatw ta u déplacer ka taa n'u ye yɔrɔ wɛrɛ u bɛ se ka examen kɛ yɔrɔ min bon minnu bɔra jamana fana kɔnɔ ka taa par exemple Mauritanie examinateurs bɛ taa yen u ka décision signera yɔrɔ de mission signera fɛn bɛɛ c'est prêt donc an tɛ mɔgɔ si bila kɛrɛfɛ bɛɛ b'i ka examen kɛ inchallah. Sumana Isiaka Mayiga n'ale kɔni ye karamɔgɔw ka lafasatɔn maa dɔ ye ale kɔni a y'a yira k'a fɔ nin kɛnɛ sugu a ka kan sabula a b'a to minisiriso ani a cakɛɲɔgɔnw u bɛɛ lajɛlen ka kunnafoniya kelen sɔrɔ ka se ka nin baara ninnu k'olu lawaleya ka ɲa an ka lamɛn. Ne hakilinata kɔni hakilila nin jara a ka di a ɲɛna yɛrɛ parce que u ka partenaire bɛ wele ka na ka promoteur d'école bɛ wele ka na ka presse wele ka na cela veut dire que hakilina mun b'u la o hakilina ka ɲi a b'an permettre an bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛɛ de éducation an bɛɛ de ka kungo dɔ ministère ka kungo kelen tɛ syndicat ka kungo kelen tɛ bɛɛ de kungo de don. Ni kɛnɛ in kofɔlen in kan fana mun ye kunnafonidilaw ye olu fana tun welelen don ka se ka u kunnafoniya walasa u ka se ka a kunnafoni sanumanw k'o di maaw ma. Muntaka Jakite n'ale kunnafonidila ye an ka ale lamɛn. Ne hakilila nin lajɛrɛ in a ka ɲi kosɛbɛ faut que tuma dɔw la mɔgɔw ka to ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma surtout école ko kan ni examenw bɛ yen n'o ni lajɛrɛ nasuguya ninnu kɛra a b'a to ni problème minnu bɛ yen parce que école acteurs de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ka na kuma école kan a b'a to mɔgɔw bɛ se ka fɛn fɔ mun b'a to examenw bɛ se ka améliorer fɔlɔ fɛn minnu tun bɛ kɛ dɔ bɛ bɔ olu la a b'an kunnafonidilaw dɛmɛ kosɛbɛ an ka baara la n'an nana an bɛ question poser ni information mun bɛ u bɛ d'an ma même temps an bɛ bɔ fɛn caman kalama. O la ni kɛnɛ kelen kan sa a yirala k'a fɔ ko don n'a nataw la wagati ni wagati kunnafoniw olu na to ka di ni ɲɔgɔndan kow kan cogo min na a bɛ se ka kɛ jɛlenya o kɔnɔna la. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.